anga jama sanuma aya mewa aya sabala ga manga da alakama anga da alaka dana no kara o de bonye o de karamai o de mamutu nyumai amba yin Allah taala fe nin dugoi alaka min ambere jalema anga jamana alaka jo qur'an kama sallallahu muhammad ni ye ci telema ye ka ɲɛsin stade administration ma n'o y'a sɔrɔ u bi yan a ɲininen b'u fɛ i komi protection civile mɔgɔw bi yan u ye yɔrɔ fila labɛn min ye ala k'an kisi ni maa minnu ɲɛnaminina u bɛ se k'olu furakɛ ni gɛlɛya yɛrɛ yera la an bɛ se k'u ta ambulance la cogo min nka ko da min filɛ nin ye da in tugulen don u b'a ɲini administration fɛ u k'a fɔ u ka personnel ye u kana da in yɛlɛ walasa a bɛ se ka kɛ bɔda ye cogo min. Bon maintenant mobile minnu filɛ nin ye ni officiel minnu bɛ don a ma se mobile ka don kɔnɔna la officiel jɔyɔrɔ bɛ caman na mobile bɛ jɔ dɔrɔn mobile bɛ continuer ka taa parking la ni mobile donna ça aussi ça prend du temps mais o fana bɛ a dɔ fana ye jumɛn ye nin bɛɛ ye lakanalikɛlaw ka kuma ye min ye an ka maabaw ye minnu bɛ kɔfɛ a nana ye k'a fɔ u tɛna se ka don bilen fɛn kɔnɔna la o tuma instruction ka di min ye maabaw ye u donyɔrɔ labɛnnen bɛ kɔfɛla la mobili bi jɔ i kɔrɔ u bi yɛlɛ. a kɔni a b'a lajɛ an ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn bolo a b'a lajɛ an ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn bolo ni ɲɔgɔn jama fara ɲɔgɔn kan a gestion a ma nɔgɔn nka n'an ye ɲɔgɔn faamu i kɔrɔ a bɛɛ bɛ ban o tuma n bɛna kuma di n ka dankan ma o bɛna tɔ walawala aw ye. Organisation mɔgɔw bɛɛ ka jigin ka fara sécurité kan. Organisation mɔgɔw ka jigin ka fara sécurité kan. Mɔgɔ si kana yɛlɛ gazon kan. An b'a ɲini an balima minnu donna u k'u sigi. A y'a kɛ Ala kama aw k'aw sigi. A y'a kɛ Ala kama aw k'aw sigi. Maa si kana girin. An y'o de fɔ kabi bi ma se maa si kana girin. Parce que an ka cɛkɔrɔba fila min kɔfɛ u ma don fɔlɔ. N'o ye Cheikh Wuye ani Cheikh Mahamud Diko. U dontɔla. N'u bɛna don tuma min na a y'a kɛ Ala kama mɔgɔ si kana girin mobili nɔfɛ mɔgɔ min n'olu bɔra la an b'a ɲini sécurité mɔgɔw fɛ mobili tɔw ka taa don da officiel fɛ a ye mɛn kalandenw maa o maa bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'i nana Ala ɲini a ye sabali a ka sira bila cɛkɔrɔba ninnu ye bɛɛ ka to in nana mɔgɔ si kana bouger organisateur bɛɛ lettre A B C D E O bɛɛ kana gazon dawolo la ka fara sécurité kan yanni ka se cɛkɔrɔbaw na kuma ma Ala k'a ɲɛ ka d'an ma Ala ka sabali d'an ma Ala k'an bɛɛ bɛn sababa ma sallallahu ala muhammadin merci. Aya ko Qur'ani kala bana dugo bina kala saraka lawo bina kala ayiwa a ɲininen bɛ mobili ninnu tigiw fɛ u k'a lajɛ ka mobili ninnu bɔ ɲɔgɔn kan nin cogoya in na n'a bɛ se ka bɔ yɛrɛ i komi da bɛna yɛlɛ u ka mobili ninnu labɔ mobili minnu filɛ tribune officielle fan fɛ. nin bɔ man di bilen dɛ. a ye silamɛw a bɛ sabali Ala yɛrɛ kosɔn an fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan Ala ko de an bɛ se yan an ka sabali k'a sɔrɔ dusu bɛ an na an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'a fɔra a ka jɔ yɔrɔ min na a ka jɔ yen sabu nin ye Ala ko jama ye o tɛ jama gansan ye dɛ aw minnu bɛ kɔnɔ fɛ a ye sabali aw minnu bɛ kɔ kan a ye sabali aw kana kɛ ni fanga ye nin tɛ sɛtanɛ jama ye nin ye Alakira ka jama ye nin ye kuranɛ jama ye nin ye danbe jama ye aw k'a to jama in diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ an na bi diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ Mali la bi aw kana sɔn ko in ka kɛ ko a bɛ kɛ lagosi ye a ye sabali an ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ Alahu subhanahu wa ta'ala jati ka yɛrɛ kama Ala ka ne ni aw Ala ka sabali la ɲɔgɔn kɔrɔ an ka jamana Ala ka taa ɲɛ an ka jamana Ala ka barikaya Ala ko kɛ kuranɛ kama aw minnu ma don
a ye sabali ɲɔgɔnkɔrɔ a ye mun ɲɔgɔnkɔrɔ o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ mun ye le b'o la sabu nin ye kɛnɛ min ye silamɛw ka dɔgɔ bɛ minɛ dɛ kuranikala banna nka kɔfɛ sarakalaw bɛna kala mɔgɔw bɛna kala jamana bɛɛ ka kala jamanaden bɛɛ ye bi kɔni ni ala sɔnna an bɛ dugawu minɛ kɛnɛ kan a y'a sigi yɔrɔ labɛnnaw a y'a sigi a ye kuma mɔgɔw fɛ k'u sigi a ye ko to ɲɔgɔn dara jama ka ca. An balimaw a b'a dɔn ni jama ka ca dugu ma n'an m'aw sigi fiɲɛ bɛ tigɛ mɔgɔw la a y'a kɛ ala kama aw k'aw sigi protection civile b'o dɔn santé mɔgɔw b'o dɔn a y'aw sigi fiɲɛ ka circuler dɔɔni a y'aw sigi balimaw minnu filɛ nɛgɛ ka sanfɛ côté est a ye bɔ nɛgɛ sanfɛ a kana kari ni dɔ ye a ye bɔ nɛgɛ sanfɛ an balimaw an b'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an sɔgɔla ni ala wele a ye sanfurulayi caya a ye layilayi fɔ caya a ye sɔli ala kira kan ka caya a ye sɔli ala kira kan ka caya Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Muhammadun Rasulullah التكبير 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بلما ودي لمتو أي مني كنا تلي أكن دينك كعلا كوسمان بكري نودي كنا نجرو مجرى على kana jɔnyani jira ala la kana lafu jira ala la an n'an ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ an n'an furumusow bɛɛ an n'an denw bɛɛ an n'an teriw bɛɛ an n'an sinjiw bɛɛ an n'an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ an n'an sigiɲɔgɔnw bɛɛ ani mali hɔrɔnw bɛɛ mali danbetigi bɛɛ mali cogoɲumantigi bɛɛ an nana ka na an majigi ala ye k'a ka hinɛ n'a ka yafa ma a ka an ka jamana bɔ janfanjugu bolo la. التكبير التكبير التعليل التعليل ayiwa ale bi a b'a an ni sari a ɲɛmɔgɔw de cɛ an y'u wele n ko min ye yan da ye u ka tɔgɔya bɛɛ kɛ u ka yɛlɛ n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan komisa da bɛɛ tɛ tugun yan da ni directeur bi yan walima n'a ka adjoint bi yan walima ni mɔgɔ wɛrɛ min bi yan a ka lase direction na u ka tɔgɔya bɛɛ kɛ u kana yan da yɛlɛ sisan an mɔgɔ b'a da yɛlɛ nin na sisan ni a tile ko ko don protection civile mɔgɔw bi yan polisi bi yan u bɛ se ka tile don olu ma n'a banna u bɛ tile d'u ma mais fo k'a da yɛlɛ sisan. ayiwa ni ala sɔnna ko mɔgɔw a y'a sigi an bɛna tɛmɛ ni baabu tɔ ye ka ɲini alaw taala fɛ aw ni anw an ka hami ala ma nɔgɔyara jamana ko hami de ye aw se yan diinɛ kanu de ye aw se yan o kanu min ye aw se yan ala kana an si bɔ kɛnɛ in nka f'an ka hamina ko ala ma nɔgɔyara maa y'an ka jamana kisi ala k'a kisi maa ma jamana in kisi ala k'a kisi. an bɛ fɔ jamanadenw ye o de ye ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ n'i y'a faamuya wa ne kɛra kuratigi ye o ne de ye kuranminɛ o n ye wurutikɛla ye n ye kaadɔ ye n ye file ye n ye bɔbɔ ye n ye kaadɔ ye a ye to an bɛɛ ka jɛ ka ala ka juru minɛ wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu n'o tɛ n'an ma wuli ka jɔ ka jamana in jɔ an y'an jigi da jamana président min kan a ye faso dabada jamana premier ministre
polisiw sɛgɛnna f'an b'u lagosi o kuma ka ɲini gouvernement fɛ n bɛ segin kuma kan a ka ci f'u ye n'u sera ka Mali mara k'an yafar'u ma ko yen tɛ Faransi ye ko yen ye Sunjata ka jamana ye ko yen dɔ ye Kadɔ jamana ye ko yen ye Sɔmɔnɔ jamana ye ko Fulaw ka jamana don Bozow ka jamana don ko n tɛ Faransi ye o kana na jamana dɔ suguya ta k'a bila dɔ kunna anw ka jamana n'an ma wuli ka jɔ Maliyɛnw jamana tiɲɛna dɛ dɔɔku ani dulɔ ani sinsan u y'a labila ka ɲɔgɔnfan labila an ka alimami baw an ka dɔnnibaa baw olu bɛɛ ka faga fu foyi tɛ ka bɔ a la foyi tɛ fanga ka kɔnɔn n'a ka namara n'a ka janba